Aw ni yakuma. Bi an bɛna tigɛdɛgɛ dakumubululama de kɛ. Ne ni manaw kumuyani de b'ale la, wa ale de ka di bɛɛ nɛn kan. N'an kɔni bɛ tigɛdɛgɛ dilan, an mago bɛ se tigɛdɛgɛ yɛrɛ ma koyi. Wa an bɛna tobili kɛ ni ɔnga sɛni de ye, komi sɛko de don. O tɛmɛnen, dakumubulu, an mago bɛ se o ma. Ne ta ye dakumubulu jalan ye ani nafɛn tɔw, a b'o tɔ ye kɔfɛ. An ka daa sigilen ta kan, an ye sɛ ko k'a jɛ pasi k'a k'an ka daa kɔnɔna na, ka ji dɔɔni k'a la, ka tila tuguni ka tigɛdɛgɛ k'a la. O tɛmɛnen, an ka jaba ni danni susuko ɲuman, an b'o k'a la, walima a tigɛko ɲuman. An bɛ sɔrɔ ka lɔgɔti k'a la. N'an ka daa ji kalayara dɔrɔn, an yɛrɛ b'a ye an ka tigɛdɛgɛw bɛ sin ka foni ten nɔ ka ɲɔgɔn bila. O tɛmɛnen, an bɛ sɔrɔ ka na tendulu k'a la. Awɔ, bi ta in na, an bɛna a kɛ tenduluma ye. An bɛna an ka tigɛdɛgɛ yiran. An b'a yiran waasa tigɛ kɛnɛ kasa in bɛɛ ka tigɛ ka bɔ a la. Nka a yɛrɛ b'a dɔn, o man di maa dɔ ye. N'a yiranna dɔrɔn, an bɛ tulu yongolen y'a sanfɛ. An bɛna ji litiri 1 bɔɲɔgɔnko kɛ a la, ka sɔrɔ ka sunbala k'a la. Ne ye n ka sunbala kisɛ fili a ɲɛfɛ ten nɔ. N'a y'i ja, i bɛ se k'a susu k'a mugu bɔ. Nakɔ nafɛn fɛn o fɛn min b'an bolo, an b'o k'a la: chou-pomme, forondobani, gɔyɔ ani aubergine. I yɛrɛ bɛ ko in lajɛ dɔrɔn k'a kɛ k'a bɛn i sago ma. O tɛmɛnen, an b'an ka na kɔkɔko jate minɛ. Layi, persil, poivron, o susuko ɲuman, an b'o kɛ an ka da la, k'an ka da da jɛngɛ, k'a to yen nɔ a ka tobi f'a ji ka jigin kosɛbɛ. N'an yɛrɛ y'a ye k'a ji jiginna kosɛbɛ, an bɛna an ka ɔnga ta sa. E, ale de ka di sa. Nin ye ɔnga sɛni de, an b'o den kelennin k'a la, ka sɔrɔ k'a ɲaami ɲɔgɔn na, k'a kɔgɔko jate minɛ, ka sɔrɔ ka coriandre dɔɔni susu ani poivre. An bɛn'o fara an ka da kan k'a ɲaami dɔɔni, k'a bila a tulu ka bɔ. N'an y'a ye tulu yongora an ka da sanfɛla la dɔrɔn, an b'an ka dakumujala in kolen jɛlen pasi. N'a sɔrɔla kɛnɛ de b'i bolo, i bɛ se k'o k'a la. I b'a nin tigɛ k'a nin fili a ɲɛ. N'i ka da tulu ma bɔ dɔɔni, kana dakumu k'a la dɛ. Ɲani kumumafɛn don, a b'a na tulu tigɛ. An bɛna gamugu dɔɔni k'a la waasa a ni ka dun. Ne tɛ n ta in dun kosɛbɛ, tigɛdɛgɛ dunnenba man di. Ka sɔrɔ k'a to yen nɔ a ka wusu miniti 5 bɔɲɔgɔnko. O tɛmɛnen, an bɛ sɔrɔ k'a bɔ k'a k'an ka kini kɛrɛ la. Aw bɛɛ welelen don, aw bisimila.